bi amita accord kono falay ko Mali ye charti sɔrɔ dɔw ko ni uti fa bɔ fatɔ la ko k'a don an na dɛ falay ko charti ko a ma diya olu ye bi a ma diya u ye sini ne ko n ko kuma dɔ la mɔgɔw bɛ Asimi ka kumaw lamɛn u t'a dɔw kɔrɔ dɔn an b'a ɲɛf'u ɲɛna o Asimi ko minnu da tun bɛ tulu la falay i b'a dɔn jɔnniw don wa jɛkulu marafatigiw ka ɲɛmaw anw ka politiki maa minnu bɛ olu dɔw y'a ta k'a k'u ta ye Asimi kan bɛ maa minnu tun bɛ yen n'u tun bɛ ka balo accord lawaleya bali la falay komi u b'a fɛ an ka jira ko sɛnɛ kan k'u ti charti fɛ charti yɛrɛ baara banna fɔlɔ wa fɛn min kan ka taa malikijaw fɛ yen falen bɛ se ka don a la sigiri ne bɛ se ka falen hakilijagabɔ bɛ se ka kɛ hali cɛkɔrɔba n'a ka mɔgɔ bɛ se ka wele CNT yɛrɛ fɛ lamɛnni hukumu kɔnɔna na aw ye nin donna kun jumɛn na jamanadenw hakilina tɛ nin ye an k'a lajɛ an k'a falen n'a bɔra o de la sa a bɛ sɔrɔ ka na lawaleyali sira kan hali bi bɛ ko min na o ma ban dɛ falay an tɛ taa kɔfɛ dɔɔnin mun tun bɛ yen kalo 8 ka taa Alizerikaw fɛ yen ko an taara bɛn sɛbɛn ɲini falay a don kelen da kelen bɛn kan ka sigi maa minnu ni ɲɔgɔn cɛ u ma don so kelen kɔnɔ ka kuma kelen fɔ n'a bɔra cérémonie daminɛ don n'a clôture kuncɛli don na k'a fɔ ko nin bɛnna anw ma nin ye anw hakilina ye a ye nin fara a kan maa minnu tun b'a n'u ni ɲɔgɔn cɛ u ma sɔn a si ma falay u y'a k'u ta ye accord tiɲɛ don maliden caman fununa la sabula u y'a ye min b'a kɔnɔ n'o ye Alizeri tɔgɔla accord ye falay an k'an paw bɛɛ kunna accord nana ko ka mun ni mun sigi sen kan n'o sera ka ɲɛ sɔrɔ ni mɔgɔ bɛ se k'o fɔ anw ye n'a bɔra maa minnu tun b'a lawaleyali jɛkulu kɔnɔna na n'a bolofaraw la olu yɛrɛ hɛrɛ min sɔrɔ ka ɲɛsin u yɛrɛ ma falay Mali bɔra yɔrɔ jan koyi accord de ko ka fɛɛrɛ sigi sen kan jɛkulu marafatigi maa ba 30 ka taa se maa ba 60 ma ko k'u ka marafaw minɛ u la falay k'u ladon DDR kɔnɔna na o DDR nana wolo mun na jɛkulu marafatigiw ka sira bɛɛ lajɛlen tigɛ k'a kɛ ɲagarilabɔ ye yan avril kalo tile 6 u taa yala Mali drapeau ka san 7 min ye Kidal Menaka ani Berna ɲɔgɔnnaw olu de sago bɛ k'a kɔnɔ min ka d'u ye o bɛ kɛ wa hali ministre ni k'i bɛ taa ye i ka lakana bɛ kɛ olu de bolo k'an ka to o de kɔnɔ k'o de accord k'o de ka ɲi falay o m'u bɔ tuguni maa tali sira fɛ u nana ni maa kunfɔlɔ minnu ye k'olu don an ka armée kɔnɔ falay kɔsa in na bingali minnu bɛ ka kɛ ka ɲɛsin an ka kanw ma olu maaw de bɛ bɔ kan kɔnɔ ka kan position di terroriste ma kɔsa in na min kɛra Jura maa mun ye drone ka position di ani ka hélico ka coordonnées GPS di a tigi a bɔra kan kɔnɔ ni pick-up de ye k'an ka to o de la furancɛla fanga nana ka na dan sigi nin de la falay ko DDR kɛcogo in Wage ko ale t'a la u girinna ka na Wage nɔfɛ ko Wage k'a lajɛ ko bɛn sɛbɛn ko bɛ sen na ko a lawaleyali ko bɛ sen na ko ka mɔgɔw don falay DDR kɔnɔna maa donna kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen kɛra ka kɛ Mali jugu ye wolomasiri tabaw ye wuli ka jɔ kɛ a waati dɔ la u y'a daturu la k'a da jaba la ko n'olu nana ko ni jala min bɛ na ko o jala ka lakodɔw ye dayiru ko n'u nana u bɛ segin fo dugu ma n'o tɛ ale tɛ don a la bi a t'a la sini wa a ti jala ta ka di maa ma k'ale to ministeriya la a tɛ kɛ sɔrɔdasiw kumakan don Ibrahim Boubacar Keita tugura dayiru nɔfɛ nka u ye fɛɛrɛ jumɛn sɔrɔ politikimaw ti bɔ u ka ko la falay u ye nin maa ninnu ta ka t'u don ko DDR a nana wolo min na bɛɛ lajɛlen y'a ye marafa yɛrɛ tun tɛ ye a dɔw bolo nka o bɛɛ la ko k'u don ko yaasa an ka se ka bɛn kɛ o waati kelen na Bamakɔ ya falay jɛkulu kun sigilen don ko ka accord yɛrɛ lawaleya i b'a dɔn maa kelen kun ka wari ye joli la dugumanda kun ye joli ya 120,080 900,000 francs minnu kun tɛ foyi sɔrɔ a la kalo kɔnɔ olu kun ta ye o de ye a ɲɛmaabaw 5,500,000 ani 50,000 olu kun kelen b'o o de sɔrɔ wa tile o tile falay ni accord jɛrɛ kun sigira u tun bɛ mun bila u kun n'u ye tile hakɛ min kɛ o ye 30,000 maa kelen maaw ko ko anw ka to nin de la k'an k'o kɛ
o de la wage u nalen se ale ma farancɛla fanga sigilen ko ka DDR k'a ko k'u k'u jɔ ko k'a ko jateminɛ fala ye sabula minnu kɛra u bɛ ka wolo min na bi ale m'o faamu o ma bɛn Faransi ma u ye Asimi wele ko ka wage kan ka bɔ ministère la Asimi ko k'a tɛ kɛ ten dɛ anw de ta y'an ka jamana ye min ka y'an ka jamana ma an b'o baara de kɛ n'aw n'a ma ɲɛ a la aw tɛ se k'a fɔ ko anw k'a bɔ yen ko anw k'a falen o waleya mun nana kɛ terroriste bamanci wale jɛkulu u taara Alizeri fɛ yen ka taa damakasi kɛ a waati la Alizeri ministre ye wuli ka jɔ kɛ ka na an fɛ yan ka na kɔnɔsutɔmɔkanw fɔ an ye depuis diɲɛ bisimila ye lawale Mali ni Alizeri an bɛɛ lajɛlen tonso na naganagakanw kɔnɔsutɔmɔkanw ndɛngɛnikanw Asimi k'u ma k'a tɛ kɛ u ta ye k'a bɛ k'an ta ye fala a ma da o ma koyi Asimi yɛrɛ ko k'ale yɛrɛ de tɛ accord in yɛrɛ la pewu kɔsa in na accord cilen wage ye sɛbɛn jumɛn kɛ ko kana ni maa minnu bɛ accord lahɔrɔma kɔnɔna na mɔbiliw a bololaminɛw ko kana n'o fala n ko dɔw taara minɛ fo nasayɔrɔ la k'u bɔ mɔbili kɔnɔ jɛkulu marafatigiw u muso dɔw olu taara ta fo sugu kɔnɔna la n'an ka mɔbiliw ye wage y'a lisi de bɔ k'a minɛ o la Gawo Kidali Menaka yɔrɔ o yɔrɔ bɛ yen ko k'a bɛɛ lasegin faso ka mɔbili de don a kun dir'u ma ko accord la waleya u bɛ k'a kɛ k'an kɛlɛ fala y'an tor'o la wage ma ban wa i b'a dɔn u ye fɛɛrɛ min sigi sen kan u taara ni wage ye sira min fɛ i b'o dɔn n'a ma ɲɛ sanfɛ an ka taa dugu ma terroriste ko k'u don police municipal la i bɛ police municipal kɔrɔ dɔn jɛkulu marafatigi o marafatigi bɛ dugu o dugu kɔnɔ olu bɛ yɛlɛma ka kɛ polisi ye olu yɛrɛ b'o dugu lakana n'an ko u ti don sira dɔ fɛ u bɛ don sira wɛrɛ fɛ ka na u sigi k'an kɔnɔ tuguni fala ni ne tun ye accord ye accord min tun bɛna Mali ci accord min kɔnɔna na ni sɛbɛn dogolenw ni don dogolenw b'a la novembre kalo tile 22 san 2022 fala ye o tun ye Mali tilali Mali bɔrɔtɔli Mali warakali Mali cili de ye nin fɛɛrɛ de sigira Faransi ni Alizeri fɛ n'u dɛsɛlen don bi k'a ɲinɛ accord kɔ fo Alizeri yɛrɛ b'a fɔ ko fo ale ka kɛ bɛn ɲinibaa ye nin waati in na anw ni ninnu ni ɲɔgɔn cɛ fala i b'a dɔn mun kɛra police municipal ka se k'o sigi sen kan u ye mun kɛ u ye jɛkulu marafatigi bɛɛ lajɛlen don tɔn kelen kɔnɔ n t'a dɔn ni hakili b'a la ko CSP u bɛɛ donna a kɔnɔ a kun ye mun ye Itali de tun bɛ na wari di k'o police municipal bɔgɔw k'olu former k'olu kɛ balawu ye k'o bila an bolokɔrɔ ye don o don n'an ka taa fana k'an bɛ taa an ka jamanaw n'an ka duguw sigi olu de bɛ mugu ta an ka ma tuguni wage ko k'a tɛ kɛ bi a tɛ kɛ sini a y'i sen n'a sɛbɛn kan k'a tɛ taa yɔrɔ si minnu tun b'a kɔnɔ n'u ko k'u ta ye Maliko ye a ɲininu fɛ u ka bɔ a kɔnɔ jɛkulu dɔw bɔra fala ye Gacha tun b'a kɔnɔ a bɔra maa wɛrɛw tun b'a kɔnɔ MSAw tun b'a kɔnɔ u bɔra Musa Aga Siratuma ninnu bɛɛ bɔra a kɔnɔ maa wɛrɛw fana tun bɛ yen n'olu tun ye MAW ni fɛnw ye u y'u fosi ka bɔ tɔn in kɔnɔ k'a to Kidalika ninnu dɔrɔn bolo fala ye o fana ma sira sɔrɔ u nana wuli ka jɔ mun na ko sisan ko min ye bɛn sɛbɛnna waleyali ye ko hukumu kɔnɔna ko wage t'olu bɔ tuguni ko Asimi yɛrɛ kana kɛnɛ kan sisan sa wage ko ale fana tɛ taa kɛnɛ yɛrɛ kan tuguni n'u fana b'u sigi ka mɔgɔ wɛrɛw ci ka na parce que i b'a dɔn k'a fɔ ko MINUSMA de tun bɛ nin ko in bɛɛ kolokolo wa accord la waleyali bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛ MINUSMA ka yɔrɔ de la u bɛ na u bɛ tile 16 an t'a dɔn tile 15 bɛ kuma la u bɛ dɔgɔkun kelen k'a la ko accord la waleyali ko k'a kimɛ o waati kelen Maliyɛn tɛ se ka don Kidali i tɛ se ka don Menaka i tɛ se ka don Bɛr i tɛ se ka taa Tawudeni jɛkulu marafatigiw de bɛ yen san kɔnɔna na avril kalo tile 6 u b'olu MINUSMA mɔgɔw lasigiden minnu b'u yan u kɔkɔrɔdonbaw u bɛ taa n'u ye ka taa taama anw ka drapeau kan olu ɲɛna Kidali k'o de ye accord ye premier ministre Bubu Sise taara Kidali fala ye a ye fɛn sugu bɛɛ f'u ɲɛna k'o ka Mali drapeau yɛlɛ u ma sɔn i b'a dɔn u ye min fɔ a ye k'a ka wari di Bubu ko wari t'a bolo i b'a dɔn joli $500,000 ko n'o dira ko Mali drapeau bɛ yɛlɛ tile kelen Bubu ko k'a t'a bolo k'a t'a di bi a t'a di sini a kumakan duman t'a da fana u ni Bubu ma bɛn drapeau ma yɛlɛ i b'a yɛlɛ n'i taara u b'a jigin $100,000 bɛ di hali kɔsa in na an ye kalata min kɛ i b'a dɔn Modibo Kone dimikun dɔn ka bɔ Kidali ka na u ko de ko ka wari d'olu ma awɔ ko n'an bɛ fɛ kala ka taa ta Kidali référendum ka taa kɛ Kidali ko ka wari di o y'a sɔrɔ wage taara o n'o kuma na o n'o ma ɲɛ Asimi ye
Moribo ko ne blagata moribo ko ne fana ko no de do u ka ke chugo mga duye dorome tu ero fe no be mo fo mo ko yana bi falai inu sura su be fe mela fo war ko de mo ko mi saka mo ko to ko chien mi nga duye ko fuma nga war ko bu ni mamun che ha foni ala farali ka de fona ke diga sarai ni be faso barala ika hage u kon te du no chenga ka fo ka ma bulu fala du min do korole aw bana de wa mi ye sespe nye falai wage yi sendo la ko flengolonchi ko daga kolonchi italika wari tora bolo police municipal ma sigi wa mi ye bamanchi walen jegula walo ye uwila kata alizeri kelen fe tuguni ode nana tuguni ko alebna na laje ko malika sika fala ngum sika toni na tuguni ko ni ne akori aw ko sa ko aw tawnga sharti fe jonde afo na ko sharti ko fenwere du ama ko mani nyanjew ko mali sigi be ja tugodi mali be sika tanye tugodi mali be sika yiriwa tugodi muni mu be sika sigi mali kono ango nga mode no fe ko ayi kulu tala aw ma nyini ngara ko ka ufara na nga dumini ga ni fate juru sara welo enyo nya sara la atata ka wele folo chegorwa nugo jugu o kwati dibire falai ni nebe ni wati na nyire nyebe fade nzago do law no fe wo ko fletigi fio no fe ku jija amana jamina mali de do neta don woni mabe sika femi soro ka fusani faso ne nyata la fona ya soro faso were bi la ikano ko dugo mogola bi bela jele ba don afo ko be nyini ni anga jamana konnana jamana nyama o mirina do asimi afo bewu ni mama jele no na aye na ika marafa da ina anga kuma ni marafa tibolo sharia tigu ti fe ngaki kana ta do mashi kokoro kana no oye kimina no ye ko kana onto jasra be ka mbanda bulula atesega nye ati marché ni wati ngonte foni bi sigini ala shidima ika sega ko do sigi sega nte falai ni akor kunana de fole fanae ha ni nye awuru blaran jura nanya ibeka tle ta fo dongo do ma chama me dugu bla falai ministri mu ne war mi ne mo bolo ku do DDR la nyema munu be jekulu nyema munu be alibi nuye mogo la do ni ko ina ka musaka mu no bolo munu tara police militaire infana police municipal infana bara kurutu munu tube DDR mi na yuruku falai ko be dugu ina de akori mu be jamana nchi ha alna tuma tini marfa ma tini mogo ka nata yini an wan to de la aman yere lafia amega nga jamana nyini amega fero sige ya sa jamana do musaka lafia to ama fo mogo na ka asimi fo na je ni asimi ni nyoko nche de o me mali president do bi ale be puma mali to wala bi o kama ani bunyani hakem nga ka ayo do ai ni ta fe o yi hakli nai jaw nai je kana nyini ka yi nyana nga sente nyama de do bi ani bunyani fe nga ka obeka ai falai alala tige jonga na boma ko be na watido ama fo ngo transition en fembe kan ne ama deli ko fo machie nga mi mega kebi mali haklima benye bala betlo bala bebe ka ko la koloshi wa fala transition en fleni fe no be ango fo mo nyena ni ye defo yere ye ki afuye auteto ide ma fo ka wuli ka tangalo ntike ka da mala ka me ka fo ko ni ko inkera ko adalua be bolo jonjona itai che transition mi ga chien segima achama amba kalama donc munu bala kute accord fait charti fait ku bogo jigi charti ma ban folo ite fe fo ya sura na atla na gabana ama tla folo la ato anga tla na ba fe na ta fe abeka ke munu ngama nulu ba fe nulu ya atla ana baraka no oluye faso jo ere tese ka keni be ameso ka puma drone ka anga fam nyanga nyongo fam we jama fam ba de koyi na betse ka son wallahi ali jabaru masam yanda ma oso ntoyi moko be oluga sra fo sto ola nga olu nu kuntle nado la hara wara bubulu minti aw mekata la hara mina ododo be fe togodi kone sara kana toli be so wo ka togodi donc so komada na komi ukalo no ga kuma chaya ni anga page follow page mun kera transition ale nali ale ni ibeka ka fanga tali ibeka ka fanga tagali tabe antume Algérie dialogue karanyana tuguna akor karanyana tuguna fala ma kalama
ko minnu sigira sen an b'a dɔn maa minnu b'a lahɔrɔma la hali bi an b'a dɔn k'a fɔ min bɛ sen na u k'a to an ka bɛn karatabugu fa bɛɛ ye wo ye nin ye an ka sɔgɔmada in na kuma ye k'a fɔ maaw ye maa minnu wulilen don k'u jɔ k'u ɲɛ tana ye accord ye n'o min t'an ka charte ye